Du 26 septembre au 2 octobre 2023, les forces de défense et Ntenendo dankarliw Niger tlebila kɛra ni gɛlɛn cita dilaniw ani bolifɛn tiɲɛnikɛla jugubaw labɛnninw ye dansagokɛla 100 ɲɔgɔnna fɛ Niger jamana ka lakana kotigiso ka laseliw la kunnafoni Charlie sɛbɛn kɔnɔ min kalanna u ka forobajakanso kan a ye a fara kan k'a fɔ ko sɔrɔdasi fila fɛnɛ jogina kosɛbɛ ne ka tila ka dansagokɛla caman faga a dankarili lawaleyara tabatɔ lɔ tilebiya fanfɛla de fɛ ka taa u ni Mali dancɛ ni ɲɔgɔn cɛla la dansagokɛkulu koladɔnnenw Al-Qaida ani État islamique ka bolofaraw ye bɛɛ lamagaba la yɔrɔ minnu sigidaw kɔnɔna na Algérie jamana ne o ye Niger sigiɲɔgɔn jamana kɛrɛnkɛrɛnnen ye laseli kɛ ntɛnɛndon na k'a fɔ ko Ɲame fanga tun sɔnna olu ka kumaɲɔgɔnyaw sigi ka bɛn ladilanninw kɛ ka kɛɲɛ ni furancɛ fanga ka labɛnw ye ka fanga segi civiliw ma l'ère damadɔ dɔrɔn Algérie ka laseli ninnu kɔfɛ Niger furancɛ fanga ka kɔkanko kotigiso ye laseli kɛ k'a fɔ awa k'u bɛ hakilina jagabɔ la Niger jamana ka laɲiniw na u fɛ min ye k'a fɔ ko u labɛnnen don ka kumaɲɔgɔnya kɛnɛw sigi bɛn labɛnninw kan par la neutralisation de plusieurs terroristes et la destruction de nombreux plots logistiques.